Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme a'udzu billahi min syarri syaithanir la'inir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala khairu khalqillah al-qa'il man kuntu maulahu fa aliyun maulahu wa ala ali baitihi tahirin al-ma'sumin wa ala sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin amin. أيها المشاهدين الكرام أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادون أمبو فونيغا ولين ماندو كاوبيدو كرامانتو يالا كاديلي على في أكاهينة ناكاكيشي يكو جيري نيني أو كيلينغلينا بيلا جلينكا كيرانغران يالا واجلو كنتي فو أو منونكو ماليكونو أني ماليكوكا كيرا محمد مصطفى عليه السلام أبا فانينا أكاكوماكا سنمان دولا كنا علي كيرا مامي غانيا مكوي ko ali yo tigi ka ɲɛmɔgɔ ye karamallahu wajahahu o de hukumu kɔnɔ sa jamiyatan sardin islamiya bolofara min bi burkina faso bobo julaso u ye wajulu kɛnɛ beleleba sigi mun wɔsɔ k'u ka nisɔndiya an'u ka farifoni dira asadullahi galibu ka bangeni na imam ali karamallahu wajahahu sigi kɛra u ka tɛrɛnba la tɛrɛn min n'u b'a wele secteur numéro 22 ka bɛn marisi kalo ma san 2018 kɛnɛ in kɔnɔ an karamɔgɔ min kun bɛ ka laseli k'an ye o ye usaz ibrahim mumin tɛra min sɔrɔla kɛnɛ in kɔnɔ ne ni aw ka jɛ an k'o seereya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأسلم وأسلم على أفضل خلق الله تعالى سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين آمين وصحابته الكرام ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين يا ربي. الصحيح الذكر قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدي بوفنسيتي الله تعالى وبركاته. نعم. أمي صلي على خير بركة. بامنتي. أمي صلي أفضل خلق الله كا. والله هراكنك. أمي صلي إمام الكونين كا. سيد الكونين. لا. أمي صلي دزولا سهير مكة. خير الورى. أمي صلي جكا. نعم. جميع أفسان على قد دزولا تجري. الله أكبر. أنا أصدق سنو. كنك. أنا كسخاوي مو. الإسلام من وصلنا كتبوه من مصر يفوت سلا هذا جدوما. صلي أن نما أمباجي وبلاتينك. آمين يا ربي. الحمد لله ni amboray. Okay. Ni ala sona kapelle 29. Troisième mois l'an 2018. Burkina Faso, Bobo Dioulasso, quartier là. Nam. Minye Vendé. Vendira. Ni ala sona école pour bakono ya. Ni ala kache. Alhamdulillah. Nam. Yafa ñine ko ankara mo fe fa befe an sara ñine ko ankara mo fe o yame o tira nanga almami fe okay nanga don mo fe eu ani anyi mo fe fa befe ami na ba befo kunakaka ka be bismillah ka be wole mango keneka maro ma yika sobla che faram soka nam minnu y'u farikolo doni ka nin kɛnɛba in sɛgɛrɛ ka nin yɔrɔba in sɛgɛrɛ ka nin lɔgɔrɔma yɔrɔ in sɛgɛrɛ an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn k'aw barika da o kɔfɛ n'an bɔra yan badenw an bɛ bonya segi bonya tigi ma
ami karama sigi karama tigima ami bonye sigi afdal khalqillahi modema Allah akbar an farkolo singaneto kan zigi micro nyefe chemi sababula no de ka keneto na kumbe ya on be kuma sigi kerefe kale de lam wal mana de do kumbe ya on be ulu de lam on de foye ci la sela ko Allah adira minu ma nu ba do mateme beka ulu de wallahi ulu de ba do mateme beka a foli ka no ulu de fene ma ka teme beka abi famu ulu de fene da ka teme beka on yolu ka ci la sela we no ya albejuwe no ya shirifuwe no ya karamo Sayyid Sharif Usman Madana Haidara anaka de wayabe amin amu fo wala mando amin nakaka ubarkada okay o mawli fiyo ay o bala ka dien noroya ni ladriya ani tugonyumaya ala ka bukulo fa befe an karamo masigi adu masigi ay dongo do karamo be sorti la bi tourner na keneka sisa an karamo dinga bora afaya kedu Sharif Amatiana Haidara adra o ma dogo ni na wala okay keranyana a dɔgɔ kɛ fɛnɛ o fɛnɛ kun bɛ Côte d'Ivoire maa ba caman bɛ yen hakɛ tɛ min na fiyewu minnu ye baya k'a bolo Abidjan ye ala de b'o hakɛ dɔn Sherifu bɛ tourner na a bɔlen yan a ye sukelen dama de si Bamakɔ o dugujɛ a bɔra kabini a bɔra a bɛ tourner na a ma don fɔlɔ maa ba dani ye baya kɛ o bolo a ka ca ninnu bɛɛ ko de ye anw mago bɛ laadiriya de la an mago bɛ tilennenya de la an mago bɛ hɔrɔnya de la an bɛ diinɛ tiɲɛ de fɛ an bɛ an karamɔgɔ fo ka wale ɲuman dɔn ka barika da n'a ka denbaya ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye ala ka si di an n'u ma ala ka kɛnɛya di an n'u ma ala ka kɔrɔta di an n'u ma dugutiba ma na an b'a ɲini ala fɛ dugu duguni n'a bangeni ala ka don an n'a bɛɛ lajɛlen cɛ ala ko k'a ka laya bonya kama kira n'a so bonya kama sɔli alayhi wa sallam wala n badenw n'an bɔra yen komi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na o de don wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub ni mɔgɔ minnu ye ala ka donbaw bonya ala ka tamaseerew bonya o ye ala ɲɛsiranya dɔ de ye ala ka kuma dɔ la a b'a fɔ wa zakirihim bi ayamillah a ye mɔgɔw la hakili jigin ala ka donbaw la a ye ala ka donba fɔ mɔgɔw ye a kana sɔn ala ka donbaw ka se ka tɛmɛ ni mɔgɔw ma bɔ a kalama wa haza yawmun azimin haza yawmun azimun min ayamillah ni fana ye ala ka donba dɔ ye donba min man kan ka tɛmɛ ka mɔgɔw to sunɔgɔ la don min man kan ka tɛmɛ ka mɔgɔw balolen to f'u ka bɔ a kalama ko dɔ kɛra nin don ye asilamɛw Sidna Ali nin kalo ye komi a fɔra cogo min na ko caman kɛra a kɔnɔ bonya caman kɛra a kɔnɔ nka an ka den nin si ma likulli makamin maqal jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ a bɛ kuma dɔ de fɔ o tuma na an mago bɛ mun na bi mun kɛra bi an mago b'o de la jate dɔw la bi arajaba tile 12 ye a su 13 ye bi nka ala ye kabako dɔ kɛ bi la an karamɔgɔ o ni don tɔw tɛ kelen ye Imamu Ali ka anniversaire caman kɛra nka bolofa bɛ bi ta kan dɛ kabako dɔ bɛ bi su in na tan ni Ali fɔra ni imamu fɔra ni murtada fɔra ayatullahi fɔra innahu ayatun min ayatillah innahu mu'jizatun mu'jizati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Sidna Ali ye kabako ye n y'o de fɔ siɲɛ caman n bɛ segin o kan n b'a fɔ ka taa ni ka segin
ni kira somɔgɔw ma dɔn diinɛ ti dɔn siga foyi t'a la n'u ma dɔn diinɛ ti dɔn n'u ma lafiya diɲɛ ti lafiya ni kayida de i b'a durusi i kunkolo la wulibali don dɛ n'u ma dɔn diinɛ ti dɔn n'u ma lafiya diɲɛ ti lafiya o tuma na an mana jɔ yɔrɔ o yɔrɔ an mana jɔ wajulikɛyɔrɔ fɛn o fɛn na karamɔgɔw bɛ kuma fila de fɔ an ye ko k'ala rasulula k'ala rasulula k'ala rasulula ye an k'o ka jan n'i y'a lajɛ k'ala rasulu o ye kuma fila de ye kɛlima fila don k'ala o ye kawulu ye rasul o fana ye kuma wɛrɛ ye o tuma na kira ko an ka kow to yen kira yɛrɛ ye jɔn de ye fɔlɔ an k'o dɔn fɔlɔ yanni an ka se kira ka kawulu ma i mana min i bɛ kuma minɛ kuma bɛ minɛ ni kumatigi bonya de ye maa o maa ka b'i bolo o ka kuma bɛ bonya maa o maa ka dɔgɔ i bolo o ka kuma bɛ dɔgɔ ye yanni an b'a fɔ ko seli ye kira ka kuma ye an ka o to yen fɔlɔ kira ye jɔn de ye fɔlɔ o dɔnni de bɛ wajibiya anw ka yanni an b'a fɔ an bɛ ala kira ka kuma minɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ la n'o ye jɔ ya k'a fɔ yan ka kuma dɔ fɔ sisan ka information dɔ di bɛɛ bɛ da la mais maa bi maa na n'o kumana maa t'a dɔn ko maa kumana yɛrɛ mais o bɛɛ bɛ se ka kuma kelen fɔ dɔ ta bɛ minɛ dɔ ta ti minɛ k'a sɔrɔ a bɛɛ ye o kuma kelen ye o kumana kuma bɛ minɛ ni kumatigi valeur de ye donc o de la an b'a ɲini an karamɔgɔw fɛ k'a ɲini dɔnnibaaw fɛ balaw fɛn o fɛn bɛ an ka bi ni diɲɛlatigɛ in kɔnɔ ni diinɛ in kɔnɔ diinɛ dira minnu ma an b'o de dɔn innahum a'lam minna la tatakaddamu alayhim la tu'allimuhum fa innahum a'lam minkum wulibali don dɛ ala de y'u kala an kana bulon ɲɛ foyi la an kana fɔ an b'u kala yɛrɛ u kalannen don ka tɛmɛ an kan u bɛ diinɛ dɔn ka tɛmɛ an kan diinɛ ye sokɔnɔ fɛn de ye olu ka sokɔnɔ fɛn don olu de bɔra n'a ye kɛnɛ ma k'a fɔ mɔgɔw ye ko fɛn dɔ dira anw ma n'o tɛ maa si kun t'a kalama o la n badenw ne ni aw ka jɔ nin kɛnɛ in kan yan su in na a ka bɔ ala bolo dɛ anw bɛɛ bɛ yan bi Imam Ali de kama Imam Ali ye jɔn de ye an kan k'a dɔn an kan k'a dɔn dɛ n y'a f'i ye n ko kabako bɛ bi ta in na Imam Ali bangena Arajaba tile 13 ka bɛn o de ma a bangena ka bɛn juma de ma juma asilamɛw an bɛ juma de la i ye juma su ye i bɛ se ka anniversaire caman kɛ Imam Ali ka anniversaire la nka a ti bɛn o ma dɛ ka bɛn a don yɛrɛ ma ka bɛn a san ma ka bɛn a kalo ma ka tila ka taa bɛn a don ma bi dɔbti o ye kunnadiya de ye o ye kunnadiya ni ala sɔn de ye asilamɛw ko dɔ bɛ bi so in na dugawu ci ci foyi ti fɔ yan hamina ko a bɛ bi a si ti bi a bɛɛ jaabilen don an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn sama hɛrɛ la an bɛ min ɲini ala fɛ wallahi ala b'a kɛ Imam Ali kama ala ye Imam Ali dɛmɛ ala y'a kɛ kira dɛmɛbaa de ye ala y'a kɛ kira jususumayɔrɔ de ye ala y'a kɛ kira ɲɛjɔyɔrɔ de ye silamɛya ye kunkɔrɔta sɔrɔ ka wasa sɔrɔ ka dawula sɔrɔ ka kɔw tigɛ ka baw tigɛ ka kulubaw yɛlɛ ala ni Imam Ali sababu al-Imam alayhi salam al-Imam Ali alayhi salam a bangena amul fili san 30 dɔnniba dɔw ka kuma na o y'a sɔrɔ ala kira si bɛ san 30 la yɔrɔ kira bangena amul fili de amul fili san 30 n'o ye samakɛlɛ sa ye ko Imam Ali bangena ka bɛn o de ma kabako ye mun ye ala ye fɛn dɔ kɛ Imam Ali ye a m'a kɛ maa si ye ka kɔn a ɲɛ hali kira yɛrɛ ala m'o kɛ kira ye nka o ka bon hakili dɔw ma ko parce que ko Imam Ali bonya ni kira ye
bonya o na cogo do Wallahi. ala bɛ fɛn dɔ di den ma a t'o di fa ma fi ko lahara kɛnɛ k'a ta sɔrɔ tira tiɲɛ don très fa famu kelen bɛ o o ye ko suruw de don kɛnɛkan ko don hakili b'o faamu nɔgɔma na ala ye bonya dɔ kɛ e ye an ka cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen nɔ minnu taamana ka taa hiji de la dɔw ye san 30 kɛ dɔw ye san 40 kɛ dɔw y'u si kɛ hiji sira k'u ma segin bilen nka e bɛ yanni makan kɛ ɛri 6 kɔnɔ ala ye fɛn kɛ e ye a ma kɛ i fa ye o kɛra walima i mɔkɛ ye ɔkɛ e ala a y'a faamu nin kɔnɔna Seydina Ali bangena alikaba de kɔnɔ fi jawfil kaaba alikaba yɛrɛ kɔnɔna a du kɛnɛ tɛ dɛ alikaba yɛrɛ kɔnɔna Seydina Ali bangena yen misiri yɛrɛ kɔnɔ alikaba yɛrɛ kɔnɔna o ye saniya da ye dɛ wallahi o ye kabako dɔ ye ala fɛ n'i ye Seydina Ali ka parce que n'i bɛ fɛ ka diɲɛ ko o ko lajɛ k'a dɔn a bonya n'a dɔgɔya i b'a daminɛ n'a laban lajɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da Seydina Ali bangena misiri kɔnɔ wa Seydina Ali taara lahara misiri kɔnɔ kabako ala a bangena alikaba de kɔnɔ o kɛra kafiri ye bamuru jigi Ali kunkolo fɛnɛ kan k'a to misiri kɔnɔ ala a y'o kɛ a nana ala ka so wa a taara ka to ala ka so o ye ala ka kabakoba dɔ ye a y'o kɛ masa ɲumanba tɛrɛ b'a fɔ famu kelen bɛ o maa kɔni ma bange fɔlɔ ka kɔn a ɲɛ alikaba kɔnɔ ayi nka komi diɲɛ ma wuli fɔlɔ an t'a dɔn n'a sɔrɔla dɔ wɛrɛ bɛna bange a kɔnɔ tira o tɛna wala kɛ wala o tɛna kɛ tira wala wala ok ala de b'a dɔn ɔhɔ o ye bonyaba dɔ ye tiɲɛ don ala ye min kɛ Imamu Ali ew Imamu Ali alayhi salam salim i k'a dɔn k'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na i y'a fɔ jɔyɔrɔbatigi don ɔhɔ a bangenen kaba si san 6 nam a dira alakira de ma lamɔ na allah kira de fana y'a lamɔ allah akbar lamɔbaaw la sɔn hɛrɛ ma tiɲɛ don jogo ɲumantigi wa innaka la ala khuluqin azim kuranɛ o cɛ belebeleba ye o de ye Imamu Ali lamɔ jogo danna alakira la kodɔn danna kira la kalan danna kira la faamu danna kira la i mana mɔgɔ kalan dɔn cogo o cogo i mana pédagogique dɔn cogo o cogo i mana mɔgɔ kalan cogo dɔn cogo o cogo mɔgɔ dilan cogo i mana a dɔn cogo o cogo i bɛ alakira kɔ de i ti diya ye kira ye mɔgɔ minnu kalan k'u ladɔnniya k'u lafaamu k'u min kiraya ji la Seydina Ali y'o cɛ fɔlɔ ye allah Seydina Ali sidna ali n bɛ fɛ ka kuma a ka cɛfarinya dɔ de kan fɔ ye ko i tira i yɛrɛ cɛfarin ye an k'a dɔn ok a ye koba caman kɛ diinɛ kɔnɔ kuranɛ kuma n'a kan a ko di kira yɛrɛ kuma n'a kan ɔhɔ i k'a dɔn nam alakira nɛɛma ni kisi b'a ma a bɛɛ b'a dɔn aminata di kira fa fatura kabi kira ma bange tiɲɛ don ko i kira bangenen ɔhɔ a taara ka taa di a bangenen a ye san 6 kɛ dɔw ka kuma na sɛbɛnfɛn dɔw la tariku dɔw la a ba bolo tiɲɛ don a si san 6 nam a ba fɛnɛ fatura allah Seyda Amina Abu Wayi o bɛ Madinɛ so kɔfɛ dɔɔnin n'i bɛ taa Makan tiɲɛ don Aminata kaburu bɛ yen i y'a fɔ ye tira tɛrɛ m'a faamu allah akbar Seyda Amina ɔhɔ ale fatulen farafin muso ɔhɔ Umu Ayman Barakatu Habashiya o de ye kira bamu a kɔ la kabini Madinɛ fɔ Maka ka taa di Abdulmutalibi ma a dilen o ma san 2 o fɛnɛ fatura o y'a sɔrɔ kira si bɛ san 8 san 8 sisan yanni o bɛ fatu o den dɔ bɛ yen n'o ye Abu Tɔlibi ye a y'o de wele ka kuma gɛlɛya ma k'a fɔ nin den min filɛ nin ye lahu sha'anu jɔyɔrɔ dɔ bɛ nin den in na wallahi ko dɔ bɛ ka nin den kɔnɔ nka a tɛna kɛ ne ɲɛna nka nɛgɛ n'a kɛra ɲɛna wallahi ne bɛ kɛ maa fɔlɔ ye min bɛ tugu a kɔ nka n bɛ fɛ i ka nin don i sogo n'i wolo cɛ i balimakɛ Abdulahi den o y'a sɔrɔ kira si bɛ san 8 Abu Tɔlibi ye kira minɛ ka na n'a y'a fɛ du kɔnɔ joona joona i k'a dɔn Abu Tɔlibi a muso n'o ye Fatimata bintu Asad nin fana ye musobaw dɔ ye wallahi o de ka d'a ye ko i tira n'i ye musobaw jate ni muso in kan ka jate a la nin ye kira jigi fa a y'a fɔ koyi
ni kira jorofa wallahi kira ya doni musoban ya madu Fatima bintu Asad o de Sayyidina Ali bay kira demso Fatima to wadara o de la wallahi ay mingi ala kira sabla kira dile ale chede ma Abu Talib bi jora ala kira jigi koro abi kira walde abolmake de abu o kira ayela gira chugula ata de ungira ayela tifi ayela bi dumuni minge nani mati je ola kuma dola wallahi abu di kira ma o ti di ade o mafi na kira fara dumuni na de o to bi taga da ayela de o ma Allah maganyama badu magan joro batiki do magan be ka bonye ba aka tapi min be na bo feze ki ziga aka baro kayro la kuma do la be ba bonye nu na na be bi sigi kerefe mo ti gere tapi la ka yele ngai ka do kira de bi yele ka sigi tapi nga fo kerefe portira sanga ni wachi be abulo ba kungolo la aba kungolo salo akbar ajora la kira tiki koro yedu ngai ka do nimbe bora amuso de final wallahi muso nyuma kon Fatima. Okay, Fatima ta. Bintu Asad. Yedu. Me fora mo fo. Afokoi. Kuma surunya fe. Fatima kuma mina Sayyidina Ali fano ya Abu Talib. Ale de jora ala kira tigi ko. Ale de kira deme. Kira sira ka dine lasi. Magam bela jile wulila chemi ngondrula. No ala kira. Force be ya kale. Abu Talib ma sofiyo. Uya nyina fe tuko be akadu mo bafa uya nyina fe tuko be akakuma fe akani bara ilabla Abu Talib maso abada ka kira jini amadiraji aya encourager akabara la mekado mamina Abu Talib fatura Fatima jora halbi Abu Talib jorola no Sayyidina Ali bay kira tigi yako kuma surunya fe kira chira ka ke kirai ka muso mbolole soroye hijra kira kuma mina muso nye hijra ke ka ta ala kira no fe sallallahu alaihi wa sallam do me fe ka mufo wala mama tati Fatima bintu Asad Fatima ta fatura kuma mina no ye Sayyidina Ali bay دخل إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس عند راسها الله كرام ندو نغما مسغرباي سويرولا كان يزيغي أقولو يا فافر وقال كرام دوني من يكرا يكندو رحمك الله رحمك يا أمي رحمك الله يا أمي كنت أمي بعد أمي الله الله كنت أمي بعد أمي إيراني ولا ويكوي تجوعين وتشبعيني وتعرين وتكسيني وتمنعين نفسك طيب الطعام وتطمئيني تريدين بذلك وجه الله والآخر كرانا نيسي مسروباسو كنيا فافي أكون سورباي ماكو مبا على كهينينا آمين يا ربي نبا على كهينينا والله آمين يا ربي إكرا نباي يدو مبا كوف نبا من دالي فلني يكوما منو كان يكونوفا دودو سورلا أبو طالبي على كوي جليا سأبو طالبي ما جليا جليا كومبالا يدو يا كوي horo parce que horo va préférer comment va billahi ati molofio ati molo ya tafio ata ere lebu fade u yabada Abu Talib maganyama bado kundo magan joro batiki do magan kungo kumbe fo olu ya kaba bonye be kumbe olu de bolo mais on benata utisama mo shika fo ino fe mu era dogoya abada dans vechi toro bonye kono te gele ya kubuka kila ko mi soro bayma ako don jul dumuni ci bere e yere je ola ki wono de on je ola o dina Muhammadu ma musoroba e o kele le bo do e li wallahi musoroba yi sudale kala ko ngane fay o she jul do
fini dɔw sɔrɔla a ti e fɛrɛ bɔ a ti e ni denw yɛrɛ bɔ i yɛrɛ jɛ finiw na k'i denw jɛ a la k'o don nin na musokɔrɔba e y'o kɛ ne ye dumuni duman caman bɛ yen o kun ka di e da ka di denw da i yɛrɛ jɛ a la k'i denw jɛ a la ka ne la dumuni o la ka tila k'an fɛrɛ bɔ i ma nin kɛ foyi kama fo ala yɛrɛ ɲɛda ɲini na lahara ɲini nin kɛra yɔrɔ min na ala kɛra de y'i sigi ka nin fɔ musokɔrɔba su kunkolo sanfɛ ka sɔrɔ ka wuli sisan ka mɔgɔ damani wele ka ɲini u fɛ k'u ka taa kaburu sen umaru faruku b'a la abu ayubu al-ansari ani usama bin zaid kira ko ma k'u ka kaburu sen o kɛlen ka kaburu sen o selen kaburu den ma tuma min na kira k'u ma ayi bɔ bɔra o ye kaburu sen fo ka se a seyɔrɔ la se kɛlen kaburu den ma kira k'u ma k'u ka bɔ o bɔra falama balagu lahada hafarahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi wa akhraja turabahu wa dakhala rasulullahi qabraha fataja'a fihi thumma qala allahumma allazi yuhyi wa yumit وهو حي لا يموت اللهم اغفر لأمي فاطمة بنت أسد بن هاشم ولقنها حجتها ووسع عليها مدخلها بحق نبيك والأنبياء من قبلي فإنك أرحم الراحمين آمين يا ربي إكادو على كرا نمن كسباما كرا يرد دون كبرو كنو كبرو دي بس ani maa fila ma se ɲɔgɔn fɛ a tilala kuma min na a yɛrɛ de y'a bɔgɔ bɛɛ cɛ ka bɔ ka tila k'i da lahadu kɔnɔ musokɔrɔba in da yɔrɔ k'i da k'i ja i n'a fɔ su bɛ da cogo min na a dalen sɔrɔla ka nin dugawu de kɛ sa a ko ala n b'a ɲini fɛ ka yafa n ba ma fatumata bintu asadi ko don ala ka yafa musokɔrɔba in ma o tuma na i ka a nɛ sabati i ka dayɔrɔ fɛrɛ i ka yafa ma i ka nabi ɲuman kama bi haki nabi ye kama asilamɛw kama bɛ yen dɛ ni maa min ko kama tɛ yen wuli ka bɔ a kɔrɔ bilahi ni n ka maa tɛ yen foyi tɛ kɛ o e nana duguba kɔnɔ yan dɔ de kama dɔ kama e ye muso sɔrɔ tɛrɛman faamu kama bɛ yen wulibali nɔ dɛ siga foyi t'a la bakɔrɔba e yɛrɛ bɛ bɔra kɔɲɔ na sisan dɔ kama e yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ a la dɔ kama bɛ yen siga foyi t'a la dɔ ala kɛra ko ne muhamadu kama yafa musokɔrɔba in ma a ko ne dama tɛ koyi n balima kira nabi ɲuman minnu wɔna ɲɛ i k'a kɛ olu fɛnɛ kama wali anbiya min qabli kira minnu kɔnna ne muhamadu ɲɛ i ka tila k'a kɛ olu fɛnɛ kama i ka yafa ne ba ye a ko sabula e ala de ye hinɛbaw lasɔrɔ hɛrɛma ye i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen ni ko kɛra ka ban dɔrɔn olu bɛ fɛ ka ko s'a dan na dɔw ye ala kɛra ɲininka o ko ala kɛra ma ko tiɲɛ yɛrɛ la i ye fɛn kɛ ta i ma deli ka nin kɛ susi la dɛ maa caman sara yan i ma nin kɛ an bɛ fɛ k'a faamu mun ye bila nin na kira ko dɔwɛrɛ tɛ n'a y'a ye n da kaburu kɔnɔ n m'a kɛ dɔwɛrɛ kama n m'a kɛ foyi kama n y'a kɛ dɔrɔn de ala bɛ se ka yafa ma cogo min musokɔrɔba ye su bɔyɔrɔ la fɛnɛ ala kɛra y'a ka duloki de bɔ a yɛrɛ farila duloki a y'o de di ko k'o don musokɔrɔba in na su kolen k'a ban o de fɔlɔ donna a la ka sɔrɔ ka kasange d'a kan a ko ɲininkalikɛla ma n'i y'a ye n ye n ka duloki d'a ma ne m'o di dɔwɛrɛ kama le talbisa min thiyabil janna mun sɔrɔ ala ka musokɔrɔba in don alijinɛ dulokiw la a ko n'i y'a ye n ye n da kaburu la mun sɔrɔ ala bɛ se ka ɲininkali nɔgɔya ma yukhaffifu anha min daqatil qabr kaburu yɛrɛ gɛlɛyaw a n'a masibaw bɛ se ka nɔgɔya ma cogo min na a ko innaha kainati min ahsani khalqillahi suni'an illa ba'da abi talib radiyallahu anhuma warhamhuma a ko sabu ne musokɔrɔba ye
min yena ne Muhammadu yi manga nyuma wole manga fitrima wole yak nganga nim soro bayin do kira ya fuye nyinda ka bu kono mu ngoso nyingale kan ko ya nyinga doki do ala mu ngoso akal geleso wo kuma na ka gidan badewna siga foyi tala fanga do ko jela tike sababu do ya foyiti boniye sayyidina ali badi sayyidina ali kuma mina alakira na hijra ke ale de yidda alakira da yorola ka sayata mo folo mi sayata mo folo mi kira sécurité kala ka dina deme imam ali do alayhi salam sécurité ya folo la de utlo barao ka sayata ki dakira da yorola allah akbar vraiment c'est na idée ok mais o kuma no de parce que kafiru kum se kafa wallahi ale de folo ya sayata ala ere jati kaso ala nyeda nyini kama ani dina deme ko vraiment donc Seydina Ali jora joro chamana o la sa ne mo be mina Seydina Ali ay kuma do de fo al bechu yereka ngume fe amo kuma dakurunya flafo ala e kabo ko do kai wallahi a jora joro do la am soro ka do ni fo la ka sala di nyoma ya Allah ka jira amadewna dine abulu de bolo wa ulu de tata wallahi harakene ka abu ulba do de wa do ni be mo ni ki islam a nyefo iba ta ulu de no pasa wu de islam do no ulu te ulu de afa domina jibrila jigina ka qur'aneti amake mashinya akera kira kele an jibrila kele akera tindi mo folo mi fona kera islamé mo saba doro do ma be du mo ala kira ere ani Sayida Khadija ani Sayyidina Ali no mo saba kene ma mashi kundala mashi ta kala ma ulu de borana e kene ma ya Allah ere ma fa ka jira mo to la bo o kuma na amanga nga nyino ko ulu de ba do ngati me ambeka do Sayyidina Ali reka ko do be ko ma albe chuka nguma fa nga ni lame parce que ami fro la je kono bi ko borati go de bulu ala kira ko mo do iza usidira al-amru ila ghayri ahlihi fantaziru sa'a ni ko borati go bolo ka di atigi tenema ay mashiba kono aka halaki ko abe nyabala islama be bolo minga ba do lende mashiba anga dine bi yoro mina bi adu lende mashiba meni dine torati go bolo ame menyini abukoy parce que wolo de sa fotula a jalagaleya be olu de la a cɛfarinya be olu de la a ala ɲɛ siranya be olu de la u bɛ kuranɛ dɔn ka tɛmɛ kan wulibali dɔ dɛ o bɛ min dɔn kuranɛ na ami o bɛ min dɔn kuranɛ na i tɛ se k'a dɔn parce que kuranɛ dɔnni tɛ arabukan jalan kalanni dama ye o n kalalen don n ye san 30 kɛ Makan Madinɛ o ni kuranɛ faamu tɛ kelen ye o ala ko kuranɛ kɔnɔ ko wala yamassuhu illal mutahharun ala ko kuranɛ ko maa si tɛ magala fo maa min ka sani maa min ka sani min fɔra n ye wala karamɔgɔw fɛ ko de ye ni se i tɛ se ka maga kuranɛ la o y'o fɔ an ye la o bɛ se ka kɛ oui o bɛ se ka kɛ sariya kumaw de don a ka kan f'i ka seji ta ka sɔrɔ ka maga kuranɛ la mais n'i y'a lajɛ ni faamu bɛ yen a y'a ye a bɛ min fɔ an ye n'o bɛ hakili yɛrɛ minɛ a kan bɛ idrakul maana de ma kabako illa al-mutahharun mɔgɔ minnu ka sani mais minnu ka sani ala m'o fɔ a innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira Allahu akbar al-mutahharun ala ko minnu bɛ kuranɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan minnu bɛ ala ka laɲini yɛrɛ dɔn sariya mɔgɔ bɛ min na ala mɔgɔ bɛ min na min b'o dɔn ninnu de don donc o de la i b'a ye i mana kuranɛ kɔrɔfɔ cogo o cogo ni an karamɔgɔ kumana kuranɛ kan n'a ye aya o aya fɔ i b'a ye foyi tɛ nin kɔfɛ bilen tɛrɛ m'a fɔ i b'a ye foyi tɛ nin kɔfɛ an karamɔgɔ ko bɔra tigiw de bolo koyi an ka tugu u kɔ kaban dugura an karamɔgɔ Hayidara kɔ diinɛ bɛ yɔrɔ min na bi a bɛɛ ɲɛ b'a la wulibali don dɛ silamɛya ye ɲɛ sɔrɔ bi a ye wasa sɔrɔ bi a ye karama sɔrɔ bi ala ni an karamɔgɔ sababu a Seydi Cherif Souleymane Hayidara donc Imamu Ali ye min fɔ an k'o fɔ fadal mashkura a'udhu billahi minash shaitani rajim an bɛ taga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ambi kala damne ni Allah Ta'ala to barkamay jine logole tigido la harajine kregele tigido na'am. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa alihi. Namore solli ani nema amba jidi afdal khalqillahi ka. Amna tadi. Amba jidi Imam Ali korokeka. Amba jidi Fatima ta Zahra ujeka. Atohira. Siddiqa. Amba jidi Hassan Hussein Babaka. Allah. Tere mafo. Famu kelembeke. Anu modeu. Okay. Ami soli ubela jede kana. خطبة لعلي يذكر فيها آل محمد عليه السلام. سيدنا علي كتبا دوكي نهج البلاغة. نعم. سيدنا علي كتبا دوكي. أي كرا سمغو فو كتبا يكونو. نعم. نبي فو كودو. مبي في أغاني لامي. يدو. أسلامه. أبنني أي نفع. الله أكبر. ديني مناك تشوتو. نعم. ديرتي بي ديرتي بي. Ni ka dinɛ ta ala kɛra somɔgɔw nɔfɛ o de ye direct. Direct fo ali jinɛ kɔnɔ. Karamɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ye dinɛ faamu sira wɛrɛ fɛ ni kɛra n'a somɔgɔw ka sira tɛ a tɛ. A tɛ walahi. Olu b'a dɔn dɛ. Que ça soit i b'u fɛ i t'u fɛ. Walahi. I y'a kalan olu de nɔfɛ. Tiɲɛ. Hali ni i karamɔgɔ ma kalan o fɛ o karamɔgɔ y'a kalan o fɛ walima o karamɔgɔ y'a kalan o fɛ. Bɛɛ karamɔgɔ bɛ taa laban kira de la ani Seydina Ali. Siga foyi t'a la. Ala k'an bɛɛ sababu. Amina. هم عيش العلم وموت الجهل. Seydina Ali ko don dɔ Akodi. a ka n'aw bɛ fɛ ka hali bɛɛciw dɔn ka sirifuw dɔn. Nam. Hum aishul ilmi wa mautul jahl. Dɔnni ka ɲɛnamaya ni silamɛya dɔnni a ka ɲɛnamaya ka bila paratigi la diɲɛ kɔnɔ ko olu dɔrɔn de don. Sira si tɛ yen a silamɛw min bɛ se ka silamɛya ɲɛnamaya dugukolo sanfɛ ka silamɛya bila paratigi la olu de don. Olu b'a dɔn dɛ aishul ilmi. Dɔnni min ɲɛnamaya ni olu de ye silamɛya dɔnni min ɲɛnamaya ni olu de ye wa olu de fana bɛ kunfiya faga. Kabako. Olu de ye kunfiya mɛlɛkɛ ni mɔtu ye. Mais ka fɔ an karamɔgɔ nalen ye an bɛ mun dɔn diinɛ na. Mais karamɔgɔ nalen bi kunfin bɛ ma kɛ karamɔgɔ ye wa. Ɛ bɛɛ ɲɛ ma yɛlɛ wa. Ɛ bɛɛ ma diinɛ dɔn wa. Bɛɛ kɛra karamɔgɔ ye. Bɛɛ y'a dɔn bi silamɛya tɛ secret foyi tɛ silamɛya la. A fɔ n dara ala la i k'i jogo ɲɛ dɔrɔn. Kul amantu billahi summa istaqim. A fɔ n dara ala la i k'i jogo ɲɛ ala t'i min fɛ o dabila. Ala bɛ min fɛ k'o kɛ a banna diinɛ bɛɛ ye nin de ye. Karamɔgɔ ye bɛɛ ɲɛ yɛlɛ bi. Wuli bali dɔ dɛ. I mana kalan cogo o cogo i farati han. Mɔgɔ o mɔgɔ ye karamɔgɔ ye dara lamɛn ka ban ma a tɛ se k'i minɛ diinɛ ko la bilen fo n'a kɛra dɔ wɛrɛ ye. Ni diinɛ kɔni don a y'o bɛɛ walakata k'o ban pewu. Tere m'a fɔ. Seydina Ali ye min fɔ tiɲɛ don. Aishul ilmi wa mautul jahl. Naam. يخبركم حلمهم عن علمهم. A ko i k'a dɔn u ka muɲu n'u ka sabali o de b'u ka dɔnni ko fɔ. N'i y'a lajɛ n'i bɛ maa muɲu ne ɲini ala ka dugukolo sanfɛ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara. A bɛɛ fɔra cɛ min ma a bɛɛ kɛra cɛ min na nɛni si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ma da Haidara kan an ma deli k'a ye. Adamaden tɛ nɛni si de la min ma fɔ Cherif Ousmane Madani Haidara ma nka a muɲunen don an ma mɛn don si a t'i ma si bolo min de la k'a mɛn ko Haidara y'a ta sara mɔgɔ dɔ la a ma kɛ fɔlɔ. Wuli bali don dɛ muɲu y'u ta la ye a bɛɛ bi k'u la a bɛɛ bi f'u ma tɔɔrɔ bɛɛ bi da u kan kabi k'a ta ala kɛra la ne ma ni kisi b'a ma fɔ bi u ma lafiya. Wuli bali don dɛ parce que a y'a lajɛ kira ne ma ni kisi b'a ma mu san 13 Maka tɔɔrɔ jumɛn bɛ min ma da ka Maka san 13 a ti tariku fan si la ko kira y'a ta sara Maka ka dɔ la a ti. Ɲani si tɛ a ma kɛ Maka a nalen Madinɛ fana ka na kɛlɛ modèle wɛrɛw daminɛ ani kafiriw de tun bɛ kɛlɛ la Maka mais a nalen Madinɛ ani yahudiyaw y'a dadon ani nasaraw y'a dadon ani nafigiw y'a dadon ani bolisɔnnaw y'a dadon a kelen. Mais kira ma ta sara maa si la a ye ninnu bɛɛ kɛlɛ o kɛlɛ cogo la a ye ninnu bɛɛ lajɛlen mara o mara cogo la. Kuma na an ye karamɔgɔ lajɛ bi n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye
an b'a sɔrɔ muɲu da y'a ta ye sabali da y'a ta ye a bɛɛ dar'a kan a bɛɛ fɔra a ma i mana neni cogo o cogo n'i gɛrɛla la a ko i bisimila n'i don a kɛrɛfɛ a m'a tasara maa si la a ma maa si jaabi donc aw ka muɲu o de b'u ka dɔnni ko fɔ an ye o de b'u jogo fɔ an ye o de b'u ka saniya fɔ an ye o de b'u jɔyɔrɔ fɔ an ye Seydina Ali ye nin de fɔ n'a bɛ fɛ k'o dɔn a b'o dɔn ni tamasiyɛn dɔ ye wulibali dɔ dɛ ni maa kan ka tasara Hayidara de don maa si ma mɛn k'a y'a tasara dɔ la mɔgɔ min yɛrɛ y'a neni n'o tigi gɛrɛla la a bɛ wuli ka place d'o ma o bɛ sigi n'i taara yafa ɲini a fɛ a b'a fɔ k'ale yafalen don diɲɛ bɛɛ ye nin sariya na وظاهرهم عن باطنه a ko i k'a dɔn ko o ka muɲu de b'o o kɛnɛmana i ɲɛ b'o kɛnɛmana na cogo min na dɛ ko o kɔnɔna fana bɛ ten de sokɔnɔna t'u fɛ o da bɛ min fɔ o b'o de kɛ donc o de la i b'a ye Hayidara ye karamɔgɔ caman da a da bɛ min fɔ walahi n'i gɛrɛla la fana i b'a sɔrɔ a b'o cogo de la secret foyi t'a ni mɔgɔ si cɛ karamɔgɔ y'o fɔ siɲɛ caman gindo si tɛ ne Hayidara ni mɔgɔ si cɛ min fɔra kasɛtiw la o dama de don i mana gɛrɛ Hayidara la kuma o kuma ci foyi sɔrɔ a bolo a ye min fɔ a bɛɛ ye kelen na وصمتهم عن حكم منطقهم a ko i k'a dɔn u ka daden fana o b'u ka kodɔn jira u b'u ka faamu jira tɛrɛma faamu o kuma na n'u y'u da de kuma o kuma u mana u da de fɛn o fɛn kan o ye kodɔn dɔ ye o ye faamu dɔ ye u tɛ kuma o kun fɛ n'i y'o kumatɔ ye Ala ta de bɛ fɔ n'u y'u da de fana o fana ye kodɔn dɔ ye na لا يكالفون الحق ولا يختلفون فيه a ko i k'a dɔn u bɛ taama yɔrɔ o yɔrɔ u ni tiɲɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ u tɛ tiɲɛ bila abada wa u ni maa si tɛ fɔn ɲɔgɔn ya tiɲɛ ko la wulibali dɔ dɛ n'i bɛ tiɲɛ kan o b'i fɛ wa o yɛrɛ ye tiɲɛtigiw de ye u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ni tiɲɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'u bɛ sa Hayidara kɛra o misali ye an bɛɛ lajɛlen naam وهم دعائم الإسلام a ko i k'a dɔn ko silamɛya jɔlan ye olu de ye wulibali dɔ dɛ n'olu tɛ silamɛya tɛ an bɛ min fɔ a silamɛw a bɛɛ dafara olu de la a bɛɛ ɲɛna olu de la n'o ko min u b'a kɛ diinɛ bɛ dɛmɛ ni olu de ye n'o tɛ lebu ko bɛɛ ɲinina karamɔgɔ la ka dɛsɛ a bɛɛ lebu sugu bɛɛ ɲinina an karamɔgɔ la ka dɛsɛ a ma ye tɛrɛma faamu ni lebu kelen kun yera Hayidara la diinɛ kun bɛ bɛn o mais u y'a bɛɛ da la u y'a bɛɛ fɔ a ma u y'a bɛɛ k'a la a y'a bɛɛ to Ala ma wa Ala y'a wasa ya rabbi hali bi Ala ka n'aw wasa na وولائج الاعتصام بهم عاد الحق إلى نصابه a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka tanga ɲini ka kisi ɲini a bara ye olu de ye n'i gɛrɛla olu la ka bɔ ka don u ka tanga kɔnɔ o tuma na e ka itisamu kɛra wulibali don siga foyi t'a la na بهم عاد الحق إلى نصابه a ko i k'a dɔn ni olu sababu ye fana tiɲɛ segira c'est-à-dire a yɛrɛ ma fɔlɔ fɔlɔ disabiri kun banna yan bɛɛ ɲɛ b'a la diinɛ tɔ kun kɛra seli ye jogoɲumanya bɛɛ banna yan walejugu sugu bɛɛ bɛ yen nka bɛɛ k'a dɔn bi ka Ala dɔn ka kira dɔn ka silamɛya tiɲɛ dɔn Ala ni a karamɔgɔ Sherif Usmani Madana Hayidara o tuma na Seydina Ali ye min fɔ o de don ni alibeyitu kelen jɔra dugu o dugu la ni Ala sɔnna Ala ka tiɲɛ bɛ dɔn wa a bɛ segin a tigi ma na وانزاح الباطل عن مقامه a ko i k'a dɔn ko bataraya o wulila ka bɔ yen o bɛ kɛ ni alibeyitiw de ye o bɛ kɛ ni sherifuw de ye na وانقطع لسانه عن منبته a ko i k'a dɔn kalo ani bataraya o tuma na o juru tigɛra wulibali don dɛ o la Ala k'an bɛɛ sababu ma na أكلوا الدين أكل وآية ورعاية olu ye diinɛ faamu faamu cogo min na o de ye ka diinɛ kala kɛ ka baara kɛ ka diinɛ faamu ka baara kɛ o kɛra sherifuw taala ye n'o ye min fɔ o b'o de kɛ o de fana b'o ni mɔgɔ tɔw cɛ wa o ye mɔgɔw danni o de fana ye naam لا أكل سماء ورواية olu ka faamu ma kɛ diinɛ na k'a fɔ an ye nin riwaya k'an ye nin durusi la olu ta ye dɔrɔn k'a faamu k'a pratiquer o de ye an se bi la naam فإن رواة العلم كثير ورعاته قليل a ko i k'a dɔn dɔnnibaw ka ca
dɔnniba ka ca nka dɔnni jogo o ka dɔgɔ dɛ o balo de b'an dala bi maa caman ye dɔnni wele da a yɛrɛ la ko n kalanden don kalanko tɛ o sitana kalanden don ka tɛmɛ bɛɛ kan kafiri ni dangatɔ bɛ jahanama na a b'a kalama o tera jogo don dɛ ni jogo ma ɲɛ ka ban a tɔ bɛɛ ye fu ye wuluba don ala ka jogo ɲuman d'a ma o la mɔgɔ bɛ min na sisan imamu ali n tun bɛ fɛ an ka baro kɛ a ka jɔyɔrɔ dɔ kan su in na n'o ye Khayibara ye Khayibara ala ye kabako dɔ kɛ imamu ali ye Khayibara ye yahudiya dugu ye a kɛlɛ ma nɔgɔya Khayibara minnu b'a ziyara fɛ hali n'aw taara a bɛ se ka taa Khayibara ziyara amin n'i sera dɔrɔn mobiliw bɛ takisiw bɛ yen b'u ta dɔrɔn ka taa ziyara Khayibara ye kabakoba de kɛra Khayibara kɛlɛ don n bɛ fɛ an ka Seydina Ali jɔyɔrɔ dɔ dɔn kan bɛ Seydina Ali de ma kafiriw faaba Aliyu an b'o min ka bɔnkɛli kɛnɛ kan bi an b'o min ka anniversaire la a ka anniversaire caman kɛra Imamu Ali a tɔgɔ a fa tɔgɔ a ba tɔgɔ a denw mɔgɔ joli don nin bɛɛ dɔnna tɛmɛna nin bɛɛ kan fɛn ka nin waati bɛɛ nin bɛɛ bɛ fɔ bon o tuma na nin y'a ka anniversaire dɔ ye a ye jɔyɔrɔba a ye kabakoba dɔ kɛ o tuma na an ka o baro dɔɔni ka ɲɛw ɲɛnajɛ ni a ka o cɛfarinya n'a ka jɔyɔrɔba ye Khayibara don ani kafiri dɔw y'o o disi da ɲɔgɔn na o ma nɔgɔya dɛ Murata bin Marwana o ye kafiri belebeleba ye u bɛ kɛlɛ dɔn a b'a sɛbɛkɔrɔ Antar bin Samit u bɛ kɛlɛ dɔn a b'a sɛbɛkɔrɔ dɔn Ankabutu bin Zakwana u bɛ kɛlɛ dɔn a b'a sɛbɛkɔrɔ dɔn Dawudu bin Kabusu u bɛ kɛlɛ dɔn a b'a sɛbɛkɔrɔ dɔn Mirha bin Minsiya u bɛ kɛlɛ dɔn a b'a sɛbɛkɔrɔ Seydina Ali ye kabako da ninnu kan a silamɛ wa a ma nɔgɔya dɛ i k'a dɔn Khayibara kɛlɛ dabɔlen mɔgɔ t'a kisa bɛɛ la mɔgɔ bɛ partinin dɔ de la i k'a dɔn Seydina Ali yɛrɛ ye mɔgɔ sugu min ye Ala fɛ kabako caman kɛra a ka ko la Ala kumana a ka kuranɛ kɔnɔ kira yɛrɛ fɛnɛ kumana a jɔyɔrɔ kan n'i y'a lajɛ n b'a f'i ye a bɛ kuranɛ kɔnɔ Ala b'a fɔ yɔrɔ min na ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ni aya jiginna jɔnniw kan kira n'a somɔgɔw de don mɔgɔ tɛ se ka kɛ den fa fɛ ka bɔ den na Ala ko ne bɛ sɔli ninnu kan mais Ala m'a fɔ a bɛ seli Ala m'a fɔ a bɛ sɔn Ala m'a fɔ a bɛ hiji mais ni kira ko fɔra ni kira somɔgɔw ko fɔra Ala ko wala fɔlɔ o ye ne Ala de ye anw fɛn o fɛn ne na yan su in na an bɛɛ nana Ala sɔrɔ yan Ala bɛ yan an nana Ala sɔrɔ yan Ala ka mɛlɛkɛ ɲuman bɛɛ bɛ yan Seydina Ali bonya kan o ye Seydina Ali jɔyɔrɔba dɔ ye a bɛ fɔ don min na kuranɛ kɔnɔ ko innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhira tathira o tuma na i k'a dɔn Kisayi don Seydina Ali tun bɛ birifani jukɔrɔ o ye Seydina Ali ka bonyaba dɔ ye o y'a jɔyɔrɔ dɔ ye Seydina Ali ye baara minnu kɛ nin diinɛ in na a bonyana dɛ nka a partinin dɔ de bɛ yen kun bɛ fɛ an ka dɔɔni fɔ o kan tuma min na Khayibara kɛlɛ dabɔlen silamɛw ni yahudiyaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ kɛnɛ kan silamɛ fɔlɔ minnu bɔra yahudiyaw kafiri ninnu y'olu faga yahudiyaw jamana u yadara u dun wɛrɛ ci la u y'i da sago yahudiya kafiri bi bɔ silamɛ gurupu jɔlen kira n'a ka mɔgɔw yahudiya gurupu kafiriw jɔlen yahudiya kafiriw bi bɔ ka dɔn kɛ k'i munumunu kɛlɛ fogo la k'a tigɛ kɔrɔta ka bamuru kɔrɔta ko jɔn dalen b'a yɛrɛ la mɔgɔ n'i ka mɔgɔw la min bɛ se k'a disi da ne na Murata bin Marwana bɔra nin cogo in na
ka disi gosi ko yala cɛ bɛ yen wa i k'a dɔn an taara fana bɔra ten an ka buto fana bɔra ten ninnu bɛɛ y'u disi gosi ko yala cɛ bɛ yen wa asilamɛw maa caman bi diinɛ fɔ n'a sera saya yɔrɔ ma maa caman bɛ taa kɔfɛ maa caman da bɛ pɛlɛ cɛ ka dɔgɔ dɛ cɛ bɛ dɔn de ni gɛlɛya nana e m'a ye don dɔ cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ala ye kɛsifu k'a ye alimu don zahidu takiyu don a bɛ kow faamu ala tun ye kabako dɔ k'a ye ni mɔgɔ o mɔgɔ ni saya kɛra sisan janaza kɛyɔrɔ la mɔgɔ wɛrɛ min bɛ sa ale de b'o fɔ su donnen k'a ba fɔ cɛ talen maa wɛrɛ min kan ka sa a b'a fɔ karisa don ala y'o dɔn d'a ma n'a ye min fɔ a tɛ bɔ a la bɛɛ y'a dɔn n'o ye bakɔrɔba a don dɔ a tor'o de la ko mana kɛ cogo o cogo don dɔ la a bɛ ban fo ale yɛrɛ saya da sera a yɛrɛ ma a yɛrɛ ta fɔ wa o kɛra yɔrɔ min na sa u y'a yɛrɛ denkɛ ɲininka o ko an b'i fa dɔn ni nin de ye nka e de b'i fa nɔ na bi an bɛ fɛ k'i ɲininka yala jɔnni de bɛ sa i fa kɔfɛ fɛn gindo min bɛ cɛkɔrɔba ni ala cɛ o tɛ den ni ala cɛ o cɛkɔrɔba siranna ala ye den e min fa ka sira minɛ ala ye min kɛ fa ye o bɛ se ka don e la ne ma baara kɛ wa denkɛ tɛ foyi dɔn nka a bɛna lebu sabu ɲininkali ɲɛsinna a ma a fa ka bonya b'a kan o y'a ɲininka ko a k'a fɔ a y'a kunkolo jan sanfɛ kamalenkɔrɔ ni fɛɛrɛ ti bɔ a ye sanfɛla lajɛ ka dugumana lajɛ a ye fɛɛrɛ min sɔrɔ a ko jama ma a ko mɔgɔ fɔlɔ min bɛ wuli ka bɔ yan ko de bɛ sa an ka mɔgɔ kabini o kɛra kabi sɔgɔma fɔ cɛ ta de 8 heures maa ma wuli fɔ seli fana bakɔrɔba ja saya ma nɔgɔ bɛɛ bɛ alijinɛ fɛ nka mɔgɔ ti fɛ ka sa o bɛ se ka kɛ yan labudda minal mawt mahma tola leyl labudda min tuluwil fajr su mana jɛ cogo o cogo don dɔ la dugu bɛ jɛ kullu atin karim tout ce qui vient arrive fɛn o fɛn bɛ na a bɛ se don dɔ la k'o bɛ ban cɛ y'a kun ja sanfɛ ka suli dugu ma ko maa fɔlɔ min bɛ bɔ yan ko de bɛ sa an karamɔgɔ maa ma wuli dɛ fɔ seli fana selen o ko misiri welela ma muzini ma ko ka taa misiri wele o ko ne bɔra silamɛya la ale bɔra la tɛrɛman faamu o kuma na a bɛ ten de a ma nɔgɔn koyi saya jɔlen ne y'o de fɔ pourquoi pas an bɛ siran mun na i bɛ siran saya ye mun na a bɛ bali wa kunbɛncogo b'a la de se n'ali ka kuma dɔ bɛ yan a b'o fɔ saya kan tɛrɛman faamu kunbɛncogo t'a la dɛ wuliba don f'i ka da la ko a bɛ na siga foyi t'a la don dɔ la a bɛ cun i kan i ɲinɛnen i t'a kalama pali la n bɛ taa yen fɛ dɛ n bɛ na yen fɛ dɛ an yɛrɛ dɛ an bɛ jigin dɛ o y'a sɔrɔ saya de don nka ala ka waati di ne ni e ma an mago bɛ min na an bɛ se k'o k'a kɔnɔ cogo min na tɛrɛman faamu sinon n'i y'a lajɛ tuma min na jama bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ kafiri ninnu bɔra k'u jɔ Seydina Ali bɔra a bɔra Murata bin Marwada kama a y'o faga kuma surunya fɛ o tun ye kafiri ba ye a tun bɛ kɛlɛ sɛbɛkɔrɔ dɔn
o bole ye dɔwɛrɛ boyira ka bɔ an taara Bun Samit a y'o fɛnɛ faga o bole an ka butu Bun Zakwana o bɔra a y'o fana faga o bole Dawudu Bun Kabus o bɔra a y'o fana faga mais ninnu kelen o kelen n'u y'u disi da o ɲɔ kafiri ɲɔ ba kelen na a bɛɛ b'i bolo nga Asadullahi Ghalibi Laysu Bani Ghalibi Laysul Waka Bamuru tato bi kun mun na segato ba hun Zul Fakar tigi bolo Ali ibn Abi Talib mami nin bɛɛ kɛra yahudiw siranna u jatigɛra u y'a sɔrɔ kɛlɛcɛ wɛrɛ bɛ yen o ye kafiri belebeleba ye u bɛ kɛlɛ sɛbɛkɔrɔ dɔn u b'a ɲɛ dɔn a y'a kalan a b'a fɛɛrɛ dɔn dɔnni cogo bɛɛ la bɛɛ da bɛn'a kan wa bɛɛ bi siran a ɲɛ ale tɛ taa kɛlɛ la dɛ parce que k'a fɔ ko mɔgɔ ba kelen bɛ yan nɔ ale kelen jamana a ti taa ko mɔgɔ dɔ bi kɛlɛ bɛ ani mɔgɔ dɔ cɛ quoi walima ko mɔgɔ damani nana lalala ni dɛsɛ kɛra kuma min na u bɛ taa de wele de yahudiyaw dɛsɛra u jatigɛra u farala ɲɔgɔn kan sisan k'ale yɔrɔ ɲini bon ale yɔrɔ ɲini yɔrɔ in tun bɛ fɛ ko partinin de kalan an ka dɔɔni fɔ ɲɔgɔn ye o la an bɛna Ali jɔyɔrɔ dɔ ye bisimila fadala a ko kitabu wala fi ba y'a fɔ فلما فرغ الإمام علي رضي الله تعالى عنه من شعره a ko i k'a dɔn Seydina Ali bɔra k'i jɔ a ye dɔnkili kabako da a yɛrɛ la a ko ne de ye Imam Ali ye a ye kuma caman fɔ cɛ min ti boli cɛ min b'a disi da a ɲɔgɔn cɛba caman na kunkolo tigɛ b'a Ali ko don kafiriw bɛ boli cɛ min tɔgɔ jala fɔli ye jango a ɲɛna yeli ko ne Ali ko don a ye kuma caman fɔ a yɛrɛ ma a tilala ka dɔnkili la sisan طلب البراز والقتال a ye boli ɲini a ko yala jɔn de bɛ yen min bɛna ne Imam Ali nɔfɛ jɔn bɛ bɔ ka nin tɛgɛ in minɛ jɔn b'a disi da nin cɛba in na Fatumata denkɛ ko don jɔn b'a disi da la Fatumata cɛ ko don Hasanu fakɛ ko don Huseinu fa ko don jɔn b'a disi da la naam فقالت اليهود لبعضهم yahudiyaw y'o kɔndɔ ɲɔgɔn ma هذا بطل شديد وفارس صنديد a ko haza batolun shadid a ko nin ye cɛfarin ye dɛ nin ye cɛfarin ye wa i k'a dɔn barafo da don nin ye cɛ barafo de ye a mana kɛlɛ o kɛlɛ kɛ a bɛ wasa sɔrɔ na وإن دام على هذا الحال لم يبقى أحد a ko ni i k'a dɔn ni nin kɔntinena ta nin bɛ yahudiya bɛɛ fa k'a ban an ka solution wɛrɛ ɲini na يا ويلكم امدوا إلى مرحب منسيا yahudiyaw yɛrɛ dama ko ɲɛw masa a ye taa mirahabu yɔrɔ la bi ko in sera yɔrɔ min na sisan a bɛ mirahabu ka da la a ye taa ɲɛfɔ a ye na وعلموه بذلك البطل a ye taa ni cɛ in ko fɔ a ye a ka Imamu Ali ko fɔ a ye na عسى أن ينصرنا عليهم n'a fɔra a ye kuma dɔ la a bɛ se k'an dɛmɛ dɛ sisan n'ale m'an dɛmɛ k'an bɔ bolo la a tilacogo t'an na dɛ na فذهب منهم طائفة إليه o kɛlen min kɛ o ye jama dɔ choisir u yɛrɛ la hakili babatigiw ani minnu bɛ se kuma na ka ɲɛ u y'o maa damadɔ fara fara ɲɔgɔn kan olu délégué u ka taa nɔfɛ ka taa ci fɔ a ye na فوجدوه يشرب الخمر ونسي شرب كأس الحمام a ko i k'a dɔn o taara sɔrɔ a bɛ dulɔ min na a bɛ dulɔ min na b'a kɛ sɛnɛ ni dulɔ ye o taara sigilen sɔrɔ yen tɛrɛma fɔ a ɲinɛna saya kɔ o y'a sɔrɔ a bɛ dulɔ suwa k'a fɛ dɔrɔn a y'a sɔrɔ o de la na فقال يا قوم ما الذي أصابكم a y'u ye min kɛ a ko mɔgɔw ko a kɛra cogo di ko mun y'a sɔrɔ na فقالوا له إن ابن أبي طالب فرق جمعنا وشتت شملنا a ko fɛn min y'an se yan bi mirahabu a ma nɔgɔn dɛ Abu Talibi denkɛ a y'an ka cɛbaw fa a y'an ka cɛbaw fa a y'an ka jama fara fara na
أكال الله يا قوم أنتم وشجعانكم وأبطالكم وفرسانكم أو ناخذ فرون به أو شيء مسك جو تشين يفه أو شيء مسالا أكاد شباب ترامين أكاد شفرون ترامين أكاد كله شودو وترامين سوتي ديون ترامين كله ورابو ترامين منو مكله تدشيا فافي منو ما تيفه وترامين. Alhamdulillah ni kuyaye Asadullahi Ligalibi ka bangeni ni soja keneka karamallahu wajhahu mi sigila jamiatu ansardin islamia tondo fe Burkina Faso bobo jilaso uka terrain baka terrain minu ba wele secteur numéro 22 amala deli kene inkono ladilika minu fora ameklo nyuma ala ko dineni awma ka bara kena ifana ala ko nogoya ambela jeli do minu kera kene inkono ala ko ke Asadullahi Ligalibu kama ka do nu bela jeli mine ka ufo ka wale nyuma do akanya madala akambe wati were fi amanila. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraka jubu bomori